min ɲininka alimami ni a bɛ kɛ ka salli ni mɔgɔw ye alimami ka araka dɔ bɛ yen a ma fatiha kalan a la salli min don a bɛ gunda de salli min bɛ gunda alimami ka araka dɔ bɛ yen ja ɲinana a ma fatiha kalan o la misali la arakan filanan salli fana ale ma fatiha kalan a wulila ka taa sabanan na ou bien an k'a kɛ alimami ka araka naanina a ɲinana parce que ale ye masala min fɔ a bɛ na o de la alimami ka araka naanina a ɲinana a ma fatiha kalan a yɛrɛ hakili jiginna ko n ka araka naanina ja a ma fatiha kalan bon a wulila ka na ni araka duurunan ye pour a ko sagin araka naanina in nɔ la parce que araka naanina a ma fatiha kalan bon jama bolo naani ma dafa jama bolo sasa wa ale ma wuli ka taa duurunan na wa mais jama kɔni ka naani dafara ale yɛrɛ naani de kɛ mais ja naani na de a ɲinana ma fatiha de kalan a wulila ko a bɛ duurunan bila o naani la nɔ la jama ko subhanallah alimami ma sagin parce que ale b'a dɔn n ka arakan dɔw bɛ yen arakan naani ma fatiha kalan o de la n b'a fɛ ka duurunan in bila o de nɔ la alimami ma sagin o jama sisan aw bɛ mun kɛ don kibaw y'a yira dankaniya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ko salli dafara naani e kana wuli e ka sigi ka alimami kɔnɔ to ka sagi tahiya la to ka sagi tahiya la ko alimami kana na ka duurunan ye n'a ye tahiya ka ye salamu kɛla a bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ mais tant que kɔni dankaniya b'i bolo ko naani dafara e kana wuli a nɔfɛ dɛ e sigilen de bɛ to k'a makɔnɔ i tɛ salamu bila ɲɛ mun na parce que a bɛ se ka sɔrɔ a ɲinana fatiha a ɲinana arakan dɔw la a ma fatiha kalan a bɛ na ni remplaçant de ye donc o de y'a to dɔɔni kɛ ko i sigi k'a makɔnɔ kana salamu bila ɲɛ dɛ i sigi k'a makɔnɔ n'a nana ye tahiya ka ye salamu ka bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ mais i tɛ wuli a nɔfɛ dɛ tant que dankaniya b'i bolo ni salli tiɲɛna dɔɔni kɛ ko ni dankaniya bɛ e bolo ko salli dafara ni e wulila ka fara ka k'i tugu ka wuli ka fara ka duurunan la e ka salli bɛ tiɲɛ donc jako e sigilen de bɛ to ka makɔnɔ i bɛ sagi tahiya la n'a sigira n'a ye tahiya ka ye salamu bila i bɛ salamu bila nɔfɛ bon n'a y'a sɔrɔ dankaniya tɛ min bolo ko salli dafara alimami wulila ko subhanallah a ma sagi mais dankaniya tɛ e bolo ko salli dafara e wulila a nɔfɛ fɛn t'i ka salli la e ɲana salli de ma dafa i wulila a nɔfɛ fɛn tɛ e salli la e n'a bɛ salli ɲɔgɔn fɛ a bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ mais dankaniya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ko salli dafara i kana wuli ni wulila ka salli tiɲɛna nin ye a ka ɲininkali a ye ɲininkali fura de kɛ ɲininkali kelen kɔnɔ nin ye fɔlɔ jaago ye bon filanan ko ni e kɛra masibugu ye sisan e kɛra masibugu ye maana alimami filɛ ka duuru salli mais e y'a sɔrɔ alimami kelen tɛmɛna e ɲɛ e y'a sɔrɔ kelen tɛmɛna e ɲɛ e farala alimami kan sisan e kɛra masibugu de kelen ma e da wa bon alimami ye naani dafa e ka joli ye o ye arakan saba tɛ e bolo bon alimami wulila ka taa duurunan la alimami wulila ka taa duurunan la e ni alimami y'o duurunan salli o kɛra e bolo naani ye a bɛ compter ka salli dafara wa ou bien mi alimami ye min fara k'o tɛ e wasa fo i ka na ni arakan wɛrɛ de han donc nin yɔrɔ la an b'a fɔ e bɛnna alimami min bolo alimami ma n'a kɛra alimami bolo duuru ye a kɛra e bolo naani ye a bɛ e wasa e t'i tugu kana ni fɛn wɛrɛ tuguni alimami ka arakan jidile arakan duurunan a bɛ kɛ e ka naani n'a ye a bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ e t'i tugu kana ni arakan wɛrɛ tuguni parce que alimami ta y'a sɔrɔ fili de kosɔn mais n'an ko e ta fana e bɛnna arakan jidile min na alimami bolo o ye ka naani n'a ye o ti bɔ i k'i tugu kana ni duurunan ye o na kɛ e ka naani n'a ye yɛrɛ tugu nana ka arakan kelen fara kan donc e ye arakan jidilen min sɔrɔ alimami bolo o kɛra e naani n'a ye o b'i wasa bon ko kafiru nasaraw yɛrɛ bɛ furu minnu kɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ jate furu ye wa u bɛ jate furu ye kafiru
u yere ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka furu minnu kɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ jate furu denw u denw bɛ jate halala denw de u yere ni ɲɔgɔn cɛ ka furu bɛ jate furu ye ko mɔgɔ min bɛ sali hari ni baara wɛrɛ yɛrɛ a bolo ni fulankafoya baara yɛrɛ a bolo ko a man kan k'a fɔ ko musiriki ko parce que a bɛ sali bon nin tigilamɔgɔ a ma kuranna yɛrɛ de faamu ala de ko ciden ma walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asrakta la yahbatanna amaluka ala ko ciden ma ne ye wahaw ci mɔgɔ ma minnu tɛmɛna e ɲɛ ka wahaw ci e muhammadu fana ma kanini ka cidenya lajɛ dɛ ani ka nabi ɲumanya ni ye fulana fara ni ala kan bi ka baaraw bɛ tiɲɛ ciden ka baara tiɲɛna yɔrɔ min o yala sallibaga juman ka baara bɛ to a bolo tan ka ye fulankafoya kɛ ala ko hari ni ciden yɛrɛ tun ye fulana farale ka ba ka baara tiɲɛ ma ko ta ka salli na ka sunna tuma min ala ye nabi ɲumanw tanu kuranna kɔnɔ k'o tanu a ko law asraku la habita anhum ma kanu ya'malun a ko ni nabi ɲuman minnu filɛ nin ye dɛ ni ne ala y'u tanu aw ye nabi ɲuman 25 kuranna kɔnɔ ni nunu yɛrɛ tun ye fulana fara ni ala kan b'u ka baara bɛ tiɲɛ donc tant que be fulankafoya b'i bolo ala mako t'i ka salli la mako t'i ka sunna sun salli min b'a kɛ a tiɲɛlen de don sun min b'a kɛ a tiɲɛlen don i bɛ bato la n'i bɛ fulankafoya la ala mako t'a si la bɛ tiɲɛlen de don a t'i nafa o de y'a to tuma min ciden ye muwaju ci ka taa yemani a ko i bɛ taa kitabe dunkoy de ma falyakunu awwala ma yad'u ilayhi shahadatu la ilaha illallah i kan ku wele ka taa fɛn fɔlɔ min ma ala kelen pew ka bato foyi kana fara ala kan fa inhum ataw li zalika fa alimuhum anna allah tarada alayhim 5 salawat fi kulli yawmin wal layla fa inhum ataw li zalika fa alimuhum anna allah tarada alayhim sadaqa ciden ko muwaju ka seri kuma fula de fo akon numa sonni ma kana salli fo de parce que ni tawhidin masabati bolo seri kuma fula masabati boro hari no sallira te fenya kana salli fu ye folo de seri kuma fula de fu ye folo tawhidin nu yo famu usonnoma iba fu ye ko ala ye farda salli duru bilu ka suni telefono nu sonno fana ma ya famu donc ibe jakafo donc ni yayira mo na be salli abe su abe fulana fara ala kala makota ka fara sila abdullah ibn ubay ibn salil atumbe salli atumbe su metuma me asara ciden yere salliraka ala ko wala tusalli ala ahadi mata minhu abada wala taqum ala qabrihi akunni na nyogona nasara nunu na nyogona kelenkele nasara kana sallaka abada kana sallaka de kana joka kaburu ka fana ko ibe do kai parce que kafiranu alaye u kafiranu cide u sara u fasiglama donc mogo ni fulankafoya ba bolo ala makota ka sallila an ba fo ma mushriki an ba fo ma kafiri ni be salli ibe ewa sujribi ewa damfenye ebe salli ebe kantigeli ke suye ebe salli ebe dafalen ke suye ebe salli ebe ta sufe ko aka bana bo ela ala makoti ka salli ni ka sunna ito de ko mushriki kafiri ito de mushriki kafiri ala yere de yo fo qur'ana ko inna allah la yahdi man huwa kajibu kafar sura ayat dola suratul jumar ayat damina والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار alako mushriku be fem munum mina nubu bato ube kaburu dunke munum bato ube shegu munum bato ube maba munum bato ube yiru munum bato nu kuma ni nyefulan ka fay aya toy uba fode an bu bato de kangire alala inna man na'buduhum li yuqaribuna ila allah julfa an bu bato de ma bawde de shegu de do an bu bato kangire ala de la awa ala ko yomal khama do ne be kiri tiga ne nyogonje awa ne ala galon tigala nti kanda kafiri nti kanda ala yere wele ko kafiri
mugo bake ka kaburu bato ka mushrikiya ke ibe sallew ibe so ala yire yi wole de ko kafiri inna allah la yahdi man huwa kajibu kafar akunne ala te kafiri kanda e galontigala kanda te kafiri kanda ito de kafiri ala yire de kafiriya ala ide ke mushrike i ka sallite foynya i ka foy laina sarakita le habatan maluka ala ko qur'ana kono innahu man yushriku billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansari ala ko ni mugo ye fulana fara alaka ala yar janna kima haramu salli tido ar janna sunti do ar janna tanke ye fulana fara alaka ar janna donni kerima haramu ye ala ko ishigi yoro janna batta sumade akotto nyali kala demel kala tibolo inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u ala ko ni mugo ye fulana fara alaka isaraka ina serane alama Allah garante ya fima ibe dume jahannaba kono mais nini junubu nana min ta fulanka mbo ya fa mbo ye min nyenjiya donc mbo doni ke bawo ya yira ni hada madenye sallijita ni tara sugune ke salliji be ciya to mi de mbo be sika ke islamiya pana kono kuma udobe nu fora ke wale udoye nu yu ke ka islamiya gurjara pew abe komi ni ye sallijita ni sugune ke salliji be ciya to mi ni ye ko do ke kito islamiya kono do ka islamiya be gurjawo to de la o mbo kaddan ni no kan ninde fam Mame? Bon, akanya ni kali folo ko amo be chogodi jamana inka amo nta ka chogodo nta ka la halado me doni ka ba fo nunum made ko ewa ta'min doni ka ba bu wele de ko atamin asurash bo ta'mini doni ka ba golotila yoroma fulade do ta'minu tijari wa ta'minu ta'awuni jagota be asurashi minni utugu ya dabu kama shesote de rekadila ka keni nafulu nyini sirade ka keni jagoni nafulu nyini sirade don kuma ko fengo fembe abe haramu tamini tijari abe haramu menna ya soro jama kulu do de farla nyogonka aw ye setugu de wori tugu de yawe aw yere de ye keshi do dila mugo kelen kele ka hakke bila nin keshi kono puru ni mugo min banana fanta min banana ni furakeli ka geleya ni fanta min banana anna dota kesila ka dama na yire fulake wafo ni mata aminu tawuni bashitenina ni madabo komersi kamade ni ndabura da anya dawo anye wori bode ambe ala de nyine ka baraji nyine nay amma adabo wori nyine kama baraji nyine de do ani ka kwanta undeme ko bashitola me fengo fenye jago tade ani wori nyine ta otebe qararu de bola parce que mo do be sika hakke do go masala ni awu ko sisa sangosa eka watan debo ika amola ube kalo nimbe tige ika sarala ni jago sira de do ale abese kake ale bake ka hakke mindi awma na ba min alela sambe yirema ale te furasa awu ya ale ka wori dufu sambe teme ale kam makote se wori furasa ma parce que ni hakke sara nambe furas ibe furasa amba hakke tige ka bola ale bake kasara awla kalo ale be sankuru karake ate bana ate furasa aka wori tarawu nofe aya aka wori dufu ba ma dufu aya dufu a dofu na be sikake aban sikake kalo ale be wori hakke min sara ale ka furasa kacha ni sambe yelema ale ye min tara awla ba dubule furasa afana ya ka wori dufu ba ma ka wori dufu bo ko nin qararu bala na ya soro amo bo chogo de la jago shira de do ni chogo de do abe haramu ya me na ya soro keshi de do akera deme de kama nyogon deme de kama ma dabo jago kama bashi tola komi malita chogo neta chogo ya do ni nya kanyi ni kalforo jago ni kalforo na komu wo ko kafiri te silama chieta silama te kafiri chieta hare abanka dersula nyefe a hadisa be
la yarisu li muslimu kafir wala al kafir muslim kidan ko kafirite do silamate la silamate do kafir cila ko yala na fa washira ye washiyake ko kafendo dama denye kafiride fa ye silamai ate do cila me fa ye washiyake ko hakke do kataka dideima ko obe chogodi yala obe bo asirafewa Abdurrahman Saadi ka tawsirila tumami aya do nana nu ko washiyate ke ciyeta bagay do ko abe bange bagay fula yorola Abdurrahman Saadi ko do ko aya tusira ako aya matuse aya imba ka ika bange baga mimte do ika ciyela ibe se ka washaka ko chogodi ni ka bange baga te se ka do ika ciyela akum misali la na ya soro denye silamai bange baga kafiriye ate do ika ciyela me ibe se ka washaka tiren ko la washiyatu liwarish ati akom mo min be do ika ciyela washakante ko de me min te do ika ciyela ibe se ka washaka donc dem min nye kafiriye abe se ka washaka me washiyayin ka ken na fulu surusu konona la na temena na fulu tira sabana la dro cheta bagaw ni jena na ya abe bo ni uma jena te bo me na ye washiyake mo ye min te do aka ciyela aka fana ka washaka be na fulu tira sabana de kono abe do washiyala ibe se ka washiyaki denye min te do ika ciyela ni kafiri do ibe se ka washiyaka parce que ka cheta bagate washiya be se ka kai ci den ko washiyakante ke cheta bagate wa alaikum salam kada ke sune latin ba في هنا في عروض شيء كني يغلمكم أكل فرق في تواني جسي كان لا يتفسر لبنا كيف كان دبر في الصحابة من الصلاة بسوم من دو أريد تواني أريد ولا أنا لا تفسر لبنا كنا نيجي كم تفسر لبنا وكنا من نفهم كده كنا لكن بيهاي وكذا سوى سوى يبغى تفسير لبنا كنا دبر في كان الصحابة bon ko do yenyin kale ka be podwara ko do ko ni be tafsiri ke ko ka tafsiri ke ni seba ni salafu ka tafsiri de ko ni mo mi ma tafsiri ke no ye ko ite sa tafsiri ke la ye ko mo do fana be ka tafsiri ke ni chogo were min to ye ko be chogo de doni ke ba o ya ko de ko qur'ana tafsiri la hala duru de folo tafsirul qur'anu bil qur'an ibe aya doke ka aya do tafsir kome bunkasir ka chaya ka ke chogomi kitabu min dilana o ka yere waye adwaul bayan imam al-amin sinqiti tafsir al-quran bil quran qur'an tafsir to ya folo yore to ya fulana tafsir al-quran bi sunnah ibe qur'an tafsir ni ciden ka hadisai o fana kaccambulo bunkasir la na ye aya do fo hadisa minnana o aya nyogona la ka tafsiri abwafo kalte fulana tafsir al-qur'ana bi kalami sahaba bi tafsir sahaba ka qur'ana tafsir ni sego ka kumai ni hadisa maso ambe qur'ana tafsiri ni sego ka kumai ni sabanai nani na ka qur'ana tafsir ni tabiina ka kumai ko mi mujahiduna nyogono ka tafsiri qur'ana tafsiri ni e watabina ka kumai duruna ka qur'ana tafsiri ni arabu ka ube min do min kore arabu ka kanna qur'ana jigna arabu kan dela arabu ka kanna nu ye arabu kan min koroke minye ibe tafsiri ke no fanay donc tafsiri be ke ni la hala duru de ka ika tafsiri ka ke ni la hala duru de kono akana bonnen kono boy ka tafsir lesiri be se kan nunun ka me ala be faamu do di mogo do ma kateme do ka qur'ana la ala be faamu do di ma ni eye faamu do soro qur'ana aya do la min te bon nin tafsir duru kono na la ibe se ke o faamu yin ko ke parce que ali ibn abi talib tumamu tumba fo ko cide nye papier do sabe ka di alima ko doni do be ciden ka somo bolo min te jama to bolo ali ibn abi talib ko don do la yokuto bakala ako cide ma an kere ni doni shiye min te mo to boro illa fahama yutihi Allah illa fahama min kitabillahi yutihi Allah man yasau ako cide ma an kere nan da mana doniye de
fo ala be mogo do ala ka kitabula ala be mogo do kere ni faamu do ya ka kitabula min nya dia ni mogo to te soro mogo do fule aya kele ale be se ka faida tambwala aya kele be se ka faida keme bwala aya kele ani akorote et se ka mana wure shi bwala mogo be nyogo yorola ala nya siranya de be nano ye ala ka soni de yoye in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wattaqullaha wa yuallimukumullah ni mogo be sira ala nya siranya baga be faamu fona do soro hadisawula ani aya wula mogo to soro o te komi ko ayet tawsiri ke ni penye minte ewa tawsiri sabayin kono faamu do be woye ala ka dili de o bu abe ala nya sira baga so oma ko di oma in tattaqullaha yaj'al lakum furqan wattaqullaha wa yuallimukumullah wakati na Qur'ana fahamu ala fahamu salafu salih wayede e kanata Qur'ana aya ke fendo derelay ka koro ke fenye saybo ka fahamu te minka o fana be adama nu ko ka Qur'ana fahamu ala fahamu salafu salih mana kanata Qur'ana aya ke derelay fendo la salafu salih ma fahamu ko aka del abeke derelay femina kanata ciden ka hadisa ke derelay fendo la ka soro salafu salih ma hadisa ke derelay ko masina na ma fahamu o chogola mana ka aya famu ni koro chogo do bara nogoya chogo mi ka ewa ka be ka sunna ebe se ka su ka bara minke ibodeke ibe se ka su ka bara minke ibodeke me ba sunte bilani barai don ke ba uya yira kone sungalo la mogo min be bara gelena ibi ka balo nyino odela balo chogo wili ti balo chogo balo nyini chogo wire ti bolo no o bara sugute bara gelemando fana ani sungalo benna ibe sude me don ke ba uya yira ni suna ibe bara ina don min ni sun digirayila mi nogo digirayila kungo digirayire yaro nimma sun tige aben kiri ube abe ujra do lasema uko ibese kamme ibese ka dumuni do ibese ka jido mi to suru bi yere mina ka continue sunna tile tola ni sungalo tile la ibo don suku sara me don min ni summa digila na bena tora ni darula na sima ibo sunda fa don ke bawo ya fo chogore mumbe bara gele na sungalo re ba ken chogore la me sunte se ka bini bara e nya fabu ko doko mo do be se ki sibe ke sallela ko ka sallite mina wasu munen be sallela o te kuma sahalenya min koni bato mo ka sallite mina iye bara ke min bi labo silamiya kono kafiriya ube fulan kafuya min bi labo silamiya kono ube munafiqiya kumba babi bolo wala makoti ka sallila nununa me wasu min be hada maden sori ka sallila be baraji de nagashi me ate ko me be salli tiya pe ko sallitiye baraji de be nagashi ni ye miru hakke min kala o baraji nagashi de biso bo koni mogo min ka baara be ani bankitigiw de be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a be jaka bɔ n'a y'a sɔrɔ a ka nafolo minnu b'a bolo halalaw de don a y'olu mara banki la de mais halala de don riba t'u la a b'o jaka bɔ
na ya sura ale ni banki bara ke nyogonya ye iriba bara ke nyogonya de doni ke ba ko nafolo min bi bolo ni nafolo haramu elende do inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba ala ye masa senema de ate foyi mina ni fen senema te ayere dankane ba la ko nafolo min ye iriba ye o jakate mina men nafolo min ye halala o jakate mina abe kuma nunu surunya ni nye min nyininka muso konoma ani min be shindi dema yala ni nunu mina sungalola mure bode bayewa ube uba sarade doni ke bawo ye kuma chaman fonnina mi akuma surma sahalenye minye muso konoma do min be shindi dema o sungalola usirana udeunde koro umina usurana uyerede koro umina ube jurude ta dro ni sungalo temena ubasara man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ughar doni kaba uyubila bana bagato ka kiri de la bana bagato min nibe juruta ni kenera ibasara de muso min fana konoma do uba be sindi dema usurana yerede koro usurana deunde koro usurana yerede deunde koro kuma sahalle ube jurude ta sungalo la ni sungalo temena ubasara de mure bote abe sarade bo ko ale kanyinin kere minyo ko almami ko fe mogo ikangania ko ibe salli almami no fe koni enna na wakati dola ibe nyina itangania wakati dola iba ngania go chigodi bo doni kabo ko ni ala tun kan ka barake an kana ngania o tumbe gelanka barati siga ke na mangania innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa kiren ko bara be ka be kene ngania doye me yi ni ngania o de be kiye barati siga ke ni mangania tanke ekoni ye salliji tay ka sokono itirila misirila idonna misirila idonna safula abi duskun koni kono bena salli misirila bena salli al mamido no o de ngani ay min be duskun kono dro de ngani ay ngani ay inte koy ka kuma nay bal doni ke bawo ko atalafuj bi niyati bidia ka kuma ni ngani ay yere bena salli e wanne al mami ko fe mo de bena salli al mami ko fe ko fi dala o ye bidia de ala ko qul atuallimuna allah bidinikum aw de baka dina ira alala ngania de mimbe duskun kono mimbe duskun kono de ngania hari esigile al e jole al mami ko fe ni hakli panna o ngania ma ngania tanke koni sa jora al mami ko fe sallira dro o wasara don ke bo har ni hakli panna i jole hakli panna duskun ka ngania tanke sallira al mami ko fe dro donc salli nyere ya yere ngania kaba bashti ka salli lawla ko ka kuranata application na telefone la ni ka kurana yereta ka kala ute kelenya ni ya kara telefone wala akanye ye baraji soro me ni ka kurana yereta ka kala u baraji te kelenya bon koni mogo min yere be ɲanamaya kono i ka denw na i den dɔ be ya kɛrɛkɛrɛya ka du fula ta k'o di o ma i yɛrɛ ka ɲanamaya kono kɔfɛ sara o be cogo di numani bun basir a fa delila ka a ka jon dɔ ta k'a di numani ma mewa numani ma basiri numani bun basir a fa basiru a denkɛ numani a ye jon dɔ ta k'a d'a ma a m'a ɲɔgɔnna di denw tɔ ma a y'a fɔ numani ba ye a ko n den min filɛ nin ye ne ye n ka jɔn min filɛ nin ye a d'a ma a ba ko ne tɛ jɛni nin ye fo n bɛ taa ciden ɲini n ka n ka ciden kɛ seere
ba tara fo cidenye ko ale denke a faye wa kadondo ta kadama amma nyuguna di den to ma be cogodi ciden ko kan no mani wele bashiru wele bashire nana ciden nyanyi ne ka borani cogo ya yafo bo ako eye jonta kadi ni den ma den wore bu wolowa ako ako yala bi hakilila yemmin din ni mai ba nyuguna dulu farama ako ai awa ciden ko la tashhaduni ala jawri ako kanine sharia to nyalila ana la ashhadu ala jawri na cogo la nete sharia ke to nyalika ittaqullaha wadilu baina uladikum ay siralanye akatila dewni nyogonche ako yala eye ni demin krekera ni kadoye ale bi ewa illa do cogo mi ki barka nyini cogo mi yala e ba fi deun to fana ke ko ke cogo la ko ako ijja fala ako la kana ninke e ba fi ale ka nyuman ki ye cogo mi ni ba fi deun to ko nyuma ki ye kana ninke kale krekera ni soni ako ni tanya iba nyogona be di dembe makelen kele ube ka sagi numa ni tunye kado mindi aya sagi bashiru tunye kado mindi aya sagi aya boshi dema donc don ke baw yayira ni nyogona ke eye du fulata ka di don dema cheta baw to se maye wala ni fatura atobe cheta baw to de bolo nu ko anfa ye minke sariyala manka ke metan kan faya kan jena naye anyu to abolo ube to atigi bolo ni ce ta bawo to ko amma jena ye ubu boshi de made ka do cinye de la be batila akinye subhanakallahumma rabbana bade no gonde minna ko kome ko an ka wakati shera kaba ko muso ka wajuli ke banni yorola har odon kuma nan ninka har cewu yere ka wajuli ke banni yorola sunnate har cewu yere ni banni kera yoro mi misiru la no be mikoro ta ube wajuli ke yoro la ube mikoro ta wajuli ke salafu ka tabolote kafa bil maut waija doni ke ba ko saya wasara wajuli saya yoro ye miri yoro ne tas yoro de ciden kanna ka shebau tumbe mankan ko yoro sabala janaja yoro bola janaja yoro te kuma yoro ni manka yoro ye nu tumbe ciden na ka shebau kamma fancala nu kamma kunifo uba fo de nuina na ciden ka shebau ma nu be ciden lamme ubu ma fanta ubu dade ka ciden lamme abe komi suude bu bolo ibu be makunen soro abe komi suude bu bolo tumbe ciden ka shebau kan makunin misali yake ko abe komi suude bu cela donc su yoro miri yoro de do tas yoro kuma yoro te wajulu yoro te saya wasara wajulu ye bon muso ka mikro ta sokono wali cew tilo bi kanna ko ibe wajulu ka te be silama sariyala cew yere ka wajulu ka te be janko muso ka mikro ta ke be wajulu ke muso ka mikro ta ka ke wajulu ke laye misiru kono banni yoro wula iba be malide ni tara hari minna yala tantam bela hiji yoro la ni nana mariyun tantala de ibe mikro soro muso dala be wajulu ke ta ye tanta sila mado awun ye silamiya famu kateme jiya to bere kawa ube awun ka sunna ni jiya to ka sunna te kelenya de wantaro muso ka wajulu bambali min fulende nye telewula arajowula baniro wula sunnate jamana in ka sunna mogo de nindo sunna kuna te sunna kuno muso ka so wasarema ala ko cide nyire ko wa buyutuhunna khairul lahunna muso de ika so de kawsi makatu yorobeka donc baniro la miso ka mikrota ko ebe muso waju wali cew tilobi kanna ate bere ate sunna kono kaburu fana tan kuma no fana ka komi wakati sera subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk